Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر آمين يا رب العالمين. السلام الكرة تتكي مندم أمي تغني نسيتكي مسافة كبا شيطان تورم جينا ولا السنما من دمنا نفلانفه أمبا زيزالا نسيتكي مسافة كبا ركاي كانت دسة أنا لا فجرا سيتكي مسافة كان الله سبحانه وتعالى فسدكين بمسامين على كفارانغا نمبارين ليكون العمل ابتغاء لوجه الله عز وجل جانغو بارينغا كسيتكي مسانيا دنيني كوسو. السلام أي الله سبحانه ديلي أنجي كان على لكو على بفارانغا الكرا تتكي يا سبتي ومؤمن حكيما كبارا وبارا ناي سينزالا نما ادمنا بسم الله الرحمن الرحيم كو بارا كو بتيكي كوراي كو بارا بركه بنغاشي jango nga barka dakene sora nga barayna amba zizini setik masata ko barkay ka sora ga dugo ke angara moko ananga sababu nyumai. Assalamu alaikum nyanama alkara bakira dalima here fitini ni apmbaba ni jonya sora ni jenso sikina alsalama na dala kwa sababu ya alkara bay wala Allah ta'ala ko ala alaba nyin anve ali Allah ta'ala nyumandona yi ali ta fitri wala wa ta fitri wala fe kwanye ruka kenyu mandono nyo kwanga dungo sama alakira bama o dugo de bi wele ko soli ambaze ko ke soli kelila angara moka na dugo ko alakira ba yoro aka sogoma dani ngana munu nga sogoma dabbena nu darala yaka kreya sabati ya Allah subhanahu wa ta'ala kelbani ya sabati abulu ulabana kujua kofe ka ke hijabu ya na jukuche ka deme nindine imbara la jango alislamia ka sabati no ngana bi wele ko alakira ba jenyon achama ana musoma ambalo sotala deli kishin ma chama be alafa alako ka alakira jenyon zana munga nay dugo alakira ka sahaba wi am sey ka dugo sama alakira ba bona sanuma assalamu alsalama sharia don ya sabati ko alakira ba sallallahu alaihi wasallam ka kira sabati le ko anve ko alaka kira ngolo fay alakira ba kira ngolo fay ko alaka kira furmuso sanmu ko no be wele ko ummahatul mu'minina mu'minu baw o sharia kale ya sabati na sabata ko alakara bakaranga aywa amma sai alaka kira bonawu wolu ye angara mako yi alakara bakaranga mako alakara bonawu ya angara mako yi assalamu ka alakara sallallahu alaihi wasallam ka horma kolashi atale ko asudu nga sanamuna o de be wele ko al-islamiyya ka yamaru kerekerele alakara ba bokolola cebeki hagiltonna aslami muso beki haglitonina akuma misatiki masad deli kishin ma be Allah subhanahu wa ta'ala fa alako ke alkarba sodunga sanamonga nay dugo ke alkarba na jinyon zanamonyi ka sey ka dugo ke alkarba sallallahu alaihi wasallam bokolo sanamonyi ami dugo sama al-salam forba jamakulu tobema kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fa sidda kene be alami kishin ma chama be alafa alako kambele jeleka ya rabbi alaka ka alayakama Allah subhanahu wa ta'ala kambal al-islamiyaka Allah subhanahu wa ta'ala kan fatu al-islamiyaka namborola ambi al-islamu kerekere ni al-islamiyya foli barkale ka dugo yin al-islamiyya mana musamman fa al-islamu ayan zama dugo la ni mbaraina jango alaka ndeme fota ni keta kabbe Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaruma
anga be sababa ma anga fen bela jelela anjigi kan islamawla ni ma babe dugma kolo kola anjigi kan alala ka fo islamawi ala ka jombawi man islamawi dugo ke anjigi kan alala ko ala bi sona assalamu tamana musuma ayazama dugo la ne mbaraina ayuha al ikhwa bal assalamu attaqullaha fima amar atwanga janga sara allah subhanahu wa ta'ala nyaka yamar yakula ala ko ngam minge atwanga nzeko ka kelila Allah subhanahu wa ta'ala mintu atwanga nzeko ke otolila ndi la dilka kerengerele kadi alislamu foroba jama kuluma Allah subhanahu wa ta'ala yamaru jomanga ngatlo kala atwanga minani anzeko da majira atwanga minana mbule wantahu amma anuna hawaza jar Allah subhanahu wa ta'ala min dabla asalama chamana musoma mu'minu atwango dabla jela bol lafiya be sorono de kaburu konna lafiya be sorono de alkema jodo kuna wolo be sorono de wonande bi wele dakuri nyekele ko attaqwa ninde aljina soroli sababu yi ya rabbi alaka nako ya ana bal asame bele jalema ya lil ilamu annana bi idnil mawla jalla sha'anu assalamu alaikum mandeu nene ma nyabla pmatemena ma fa kadon ni allah subhanahu wa ta'ala ka yamaru kono alaka se anaka korta naka bonye kono yalla sana okhara fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki anzagra kokora minbar fiqh maliki 120 malaku won ansaka kalambulo kono ambi allah subhanahu wa ta'ala deli ala min zona ni sigi na daminena ambi ala kele deli ala ka andame sigi ka dace kayralla anzagra fil jalsati ma'a wa thanani wa hamanun sigi keme ani sigi biseki an flanana ambi allah subhanahu wa ta'ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka fota an keta sabati ala ka bele jele be sababama wa darsu insha al mawla jalla sha'nuhu ni Allah subhanahu wa ta'ala sona bishuna walada ala tasawuf al haqiqi aba sufiya haqiqaka ina fa membaru sanve ya sufiya walada koraye claude la ka delala ni membaru zaveya insha Allah ta'ala doni bolo mi wele kala molo mi bi wele ko sufiya haqiqa insha Allah ta'ala nangwambi puma mimbaru sanve yambi puma odeka yafa alislamu ye wanyan atuka wele kwa haqiqa basob ani tlemi bena tle juguye ngalo dame zirala ka wele ko sanu namanya kwa nzikira salamu nya bakwamba fo ko ala akira abi wajibi yanga anga mo da flele dabla abi wajibi yanga anga puma ala jati kama anga na mo da fleble o kuma nangwe puma ambi sufia chende fo moyi mi vara me nyonga ko wele ko sufia no taye on de fui ni fo ola ambe Allah subhanahu wa ta'ala ala ko jama kulu kana ala ka sufia nyuma jira olula ala ka kile nyumande ama ala ko kaka ala yakama ala ko ka setgi aywa ala ko ka Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga sanma na bona sanma barka kama assalamu ni wala da karangara leyin من كتاب الرجل الصالح العارف بالله العلامة الشيخ أحمد بمبا رحمه الله نعم من مصوفيا كا عند الله كافويا السلام ويامه مصوفيا ولا ذكرنا غير من بامبولو نعم من ندو أنفه كابو على كجونغ سنما على سطرك وليو غانا على كجتورا الشيخ أحمد بمبا كغافلا غافي من آية توقع كم مسالك الجناني في جمع ما فرقه الديماني سرقة كعنا العلامة الشيخ الديماني أي صوفيا كتابو من الله ناتوكا كوا الخاتمة في التصوف نيا فوي ngo Sheikh Muhammad yadalika khatima ngwa jorobe ko bina fa lakhdari jorobe fiqhu la chokomina a jorobe sufiya la comme lakhdari jorobe fiqhu la chokomina wala mi Allah ta'ala deli ala kan dem ala ka fam choko nyuma de amma anga jamana kayya ni ko ñi de tekamine kibina tana yi kata di karamogo ma kwa ka kala alaka sharia shidona ni ku ya dianga jamana nganaw fefema ni ku ñi di aywa Cheikh Marfou Demba Wagema wala ma ya teke di Cheikh Mohamed Zakima wala ma ya teke di Chormo aywa Omar Ngijilo Kanma wala ma ya teke di aywa Cheikh Ousmane Kalafoma akilengele be ni uba feka kala sharia fiqhu la uba damina la khadar de la o choko keledu sufi kalande be yani ki di shigo ne kadiri yuye yani ki disi gosi kone tijani yuye yani ki disi gosi kone shazali yuye anyine ka Sheikh Muhammad yadalika khatima kala ibado ko sufiya yimi no kara insha Allah ta'ala ika baraka to go binye insha Allah ta'ala be sababu maketa ani fotala Sheikh Muhammad yadali sarabe alaka anye walada siki sufiya ka bishina likawni tasawuf ihda a'minati ad-din aslafina
ngana munu nye anga dine aywa manyamo ye o ngana yanga dine famu ya jo aywa doni dabolo mununga o ya jo ndloma basabadeka tawhid ash'ari aywa malik bin ansaka fiqhu an sufiya haqiqa o de yato mimbaru sanve ya na ambe pma ambe boli anga makoro non noka sharia gafu noka o islamia tama choko na mba tamati kile laba min bole fle ka aywa dina walada sigati foko kitabu yafo ka dina walada sigati foko doni ba karsa yafo ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ala ka amdala ne sanu ya ka boma anga fatu ka sura ma nyere don kalande wuni wa karamo bana wa an jigi kan alala ko ngara mo be mi foko ala ka dina aywa tiendo o kuma ni ambe pma amangara bo toafo nambe pma be sharia kitabu toafo o ulama urasikhuna ala wasara olu jira baye ala ka jonna alquran tientigila mbalo sotala deli fidini mina fo ala ka sabati ala ka famito ko nyuma nako ya anambalo assalamu bila jalema assalamu sufiya joro ben yoro de la nga salame yalla nanga salame jole do piu ka pie basabado a belebele bado e sufiya o pa sufiya kala ka shidon ka sufiya famiya to ko nyuma na ka soro ka barake o wajibi ye ni ndukuma ko len zigi bawuma am ala de ala ko famito ko nyuma nako ya anambalo assalamu bila jalema wa huwa zaka an-nufus min adranaha nafara ko sufiya de ye kan nikun ko ka je ka sanuya ka bo annoko wula wa shafa'uha min adwa'iha kan nikun banaw furaka ka kenaya ka bo aka banawla doni min benen ze al-salamema o doni de bi wele ko at-tasawufu la tabaqa tahira naqiyatan ta'budullah ala al-ikhlas at-tami la ghayru jango nikisa ka ko ka je noko fefe mbala ko bebwala o kuma ka Allah subhanahu wa ta'ala bato ikhlasu jeleka aka soro nabi minge nibo ke ala jati kama yere bunye banaye okora ka bwala yere jira banaye akora ka bo nokola hashidiya banaye akora ka bo nokola yere me banaye akora ka bo nokola jinnata langolo banaye ni kora ka bo nokola amajin ala ka ala kama ala kana mfa fiyo fanni ko ko ka bo ne banan nununa fanni ka sanu ka bo ne nokon nununa jangwa ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jonye ibadullahi mukhlisun ala ka jomunu nye jo khalasi yalo nyumunu mbake ala jati kama ubafo Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ala del ala ka ande mawla o mami dugo sama ngara mako uma ngana munu nyangala o donina ngana munu nyo sirajira anna ala ka sallallahu alaihi wasallam ka kana jelela amu foku wala nyimanda ko barakada Sheikh Ahmad Bamba o ngana udoye aywa flaka sarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka nunu nye farafina ngana o ye farafina ba dishi goshi ni munu wala Cheikh Ahmad Bamba ninye kuma toto e flake bolo abina mi vaiba don ko mi vle ngokolo kona sisa be sirata ma choko don wallahi akwa ye Cheikh Modou Yadali kan khatima kwa ya farajon ka bishi ka ke dongli nyumanye jango akam hurmande nafa aywa jango adursil kan no ya kalanewma qala al-arif billahi alaka ngana sarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka ako نظمته نصيحة الإخوان أرجو بها الرضا لدى الرحمن وكونه منجينا في القبر من فتنة وحول يوم الحشر ومنه رمت الاستقامة أبد في السنة المختار خير من عبد والله ألقى فلقى سر خير الله أكو نظمته أكو ني الشيخ محمود اليدالي كخاتمة أكو نيافر نيونغا كنظمه nasihatal ikhwani kake aywa nyake konnanje kama mbalma al salamawi wallahi ko salame konnanje alakara baka dine konnanje ko ali Ahmad Bamba bigita ka khatima faranyonga ka bisika ka dongli nyumanyi jango kala no ka saka dursi ko ya ka konnanje al salame furba jama kuli ko arjobe harada la dar rahmani ko ala jigi kan alala ko be alaka jien soro ne mbara nyi barso ko kera ala jati kama o de la ne ya fo awyi tasra kor kalandew malko an saka kalandew sufi kalandew ni jamana labat le nyamina kwaye pumata kwaye sharia kitita madrasa dew nona munu da sirata ma cogo do kan ngana nunu nobla o ya awkele ka aywa ziraf le sanuna ni mami yo kay kama ya bana aya wasa aya ku yera kun wasa do nununa koy nogo yara ka ba fiye wulla gongo wulila ya kuna mina aya mina na bole alaka akeli nyimande amma
wa kaunahu munjiyana fil qabri akwa ya nyini ala fe kwa jigi nyana ala la ko ni kitabun kwa bi ke aywa akalamba ana shidomba ana barakeba kishibai akaburulla min fitnatin kaba kaburu konna fitne ma kaburu bishili gele afinani gele na dibi gele ko ni maminye masalikul jinani famiya kasai ka kona fe labara ko al ahmed bamba jigi nyana ala la ko bi lafiya ikaburu kono wa hawli yawmil hashri nar kema jodo na fara kwa do ko gele kono mam yen ngafe vamu ya fam ya togo nyumana kwa bi ka sababu ki illa fiya ka hakili sigi dima alkiyama sirangele chela izar arsalamu kitabu minna kunta bolo aywa minbaru sanve na to ko masal ko lijinani aya hakili faranyonga ay wala dan ngola shi insha Allah ta'ala betu bakilena ko ngavedo na be tadafa do mina o basora ala sona anya kana sirai o basora ala sona gongo min wulifle angishira torom ala ka do anache ako wa min hurumtu lisaqamata abad ne kuma baye wallahi alaka nganaw ala arifuna billahi ala don chawde bisaka nivo akwa ya nyini ala fe ko ala jigin nyana ala la ko ni kitabin ko be ke istiqamatul abadi jomi ni Allah subhanahu wa ta'ala yigar seke ki tle ala may ka fen bele jelela e balonate fitar alamate ko insha Allah ta'ala ko ya nyini ala fe ko ala kan kitabin ge o sababu ye mun mande fi sunnatul mukhtari khair man abad ki tle alaka baka sunna mai ka ketani ka fotala alaka kira ayanna atu ayam mangutu ko alaka jombere jelela sohere ma do jomi Allah subhanahu wa ta'ala batu o kuma ko kitabi ni mam yakala ka shidon akwa be ka sababu nyuma nyima ika sufiya bara abele jele bi jo alaka ka sunna ka o kuma ibi bobo nyinina ibi bo twa nyinina ibi bo yeko ni fokola assalamu ayatlu ma jo akana me ko kunta be ka fokoyi ay kitabi tigi ka kuma lame aka fo ko kitabu ya fo insha Allah ta'ala abasi asayorola alhamdulillah rabbil alamin ne dakul nya keleme anga nganaw aywa kuma nona nyine ayen jigi fa angara makola ne tama fitini nga nyine aywa groupement aywa toala kono bugo marani fana marala nen Cheikh Marhumud Demba woge ka kalande do nyonyi alimami do aka dugula ko sambugan duru ka Marhumud Demba woge fa ka kalayorola ko nganap mi to ka fo oluye na sigira na bi wajulike ko be kalande nge ko ka taka kitabu yatala nebe kan wajuli mi nge mbe kan nge muso ni dem so ni chogoroba wiye munuma al-islamiyya sharia soro amma bida'ula ngane aw kala no ngala lahdar la kaba lahdar bedde mani doni ce aw kata fo ko lahdar ko aw kana fo ko shaku demba ko alaka Marhumud Demba woge sara kayralla alaka na sara kayralla ngana sira jirana ko sharia ka kinga minetande sharia ka kinga kalantande yermeni yer fo ka kinga bu alaka sharia la alaka akili nyumande amma chamana ba saraba alaka ko bijahi hibbina shafi'i ahmada sallallahu wa sallama alayhi sarmada akwa yene be mono nyine alafe akwa jigi nyana alala ko alabi dugo no mine alabi nganiyan nun sabati alabi jigiyan nun sabati ko abi nyine alafe ni alaka sallallahu alaihi wasallam aywa kanuyi alaka jonga sanuma mi ni ala ya ka sural do tigiye alkiyama ka fo keneka wa alihi wa sahbihi wa kulli man atharahu tafa ila yawmil fitan akona Allah subhanahu wa ta'ala del alaka barakalla akwa be solke alaka kiraka ka sai ka solke alaka dunga sanmonga ka sai ka solke alaka ba aywa jenwan zanmonga op manan zigira nga wala dawla na solke alaka baka ka sai ka aywa adun ajenyan zanmonga ka bona sanmonga amba do ngambe sirafe ambe alaka ngana unofe ulama uka sunna yoye alaka sallallahu alaihi wasallam ni ajenyon ana bona sanmona akwa sai ka dugo ke makil ngelembe abu salika mun mande chemana musama kelengele mbeka mawma no tugura alakra salman nona ka alaka kira ka sunna labara ka alakra ba tamasra ladeke foka tase aywa alkiyama jodoma alaka nasara kairalla sisa natlala nina alaka ngana abina aka sufia kitabu pmankan jo aywa manhaju minga abina aka manhaju tadrisi abino nyefo al-salamawi mina kala njogo mina kala jome jose hage minga abino nyefa mowi basabu abeka tama alaka ngana min nofe no Cheikh Muhammad Yadali Cheikh Muhammad Yadali ka gafe aya jose hage minga Cheikh Ahmad Bamba fana beka tama an nofe abata jo o hakeka mo ti fonyongo ate fevara ka wate fembwala wana ziyada ke yoromena na jidi ke yoromena kwa yo ta gafe werela abo jidi fana ta atogoma ko ninde Cheikh Muhammad Yadali ka puma yede ni ne Cheikh Ahmad Bamba ka puma ngani ne fana ta ngoro do ka gafe la o gafe fana twayini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
nimse ka kɛ ulama urasikhuna baraka cogo kan nga anga jamana laba demsen nga wajuli cogo kan nga anga jamana laba demsen nga kuma cogo o be jɔ ko furu la donata ayo tiɲɛna beta ayo seli kiti ni shun kiti ni o t'a fɔ ko maasi ko fɛn bɛɛ k'olu yɛrɛ ko k'a sɔrɔ olu ma foyi dilan kama y'u ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fo ala ka hakili ɲuman di muhammaden ma fo ala ka hakili ɲuman di an ka jamana silamɛw ma an k'a dɔn ko sariya kitabu minnu b'a fɔ ko gafew ko minnu b'a fɔ ko an karamɔgɔw ko olu de ɲɛ bɛ sira la ala y'a seere wallahi la ilaha illa huwa ne tɛ nin fɔ maasi la gosili kama jakuya don fo ka nin fɔ silamɛw ye maa dama n'an b'a fɛ ka silamɛw sira jira silamɛw la ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama abwabuhu thalathatun wa qablaha shay'un muqaddamun fara'i kullaha awaluha fi dhikri bayna al-khalqi addan wa tafsilan wa bayna al-haqqi wa thani fi dhikri radha'il al-wara ظاهرة باطنة حيث ترى ثالثها في ذكر آداب معا فضائل مز كلها تنتفعا ala ka fila ka sara kayira la sisan kɔni nin y'a don dɔ ye gafe kɔnɔ kuma na a ka kutuba banna a yɛrɛ ye kuma ɲuman minnu fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ka muhammaden bisimila nin gafe in kɔnɔ o kumaw banna sisan sɛk muhamadu yadali ka gafe nin ye fulakɛ taamani daminɛnen ye sɛk muhamadu yadali ka biki nɔ kan a ko abwabuhu halathatun a ko sɛk muhamadu yadali ka khatima ko a jɔn bɛ bonda saba de kan a ko wa qablaha shay'un muqaddamu a ko nka yana ka o babu saba sɛbɛ ko a ye fɛn dɔ sɛbɛ ko a y'o tɔgɔ da ko muqaddima ko a yɛrɛ ka gafe kuma ɲɛbila kumaw a ko fara ikullaha a ko i hakili da yɛlɛ i k'a bɛɛ kɔlɔsi ko alisa amadu bamba bi taama ko a tɛ tɛmɛ a kelen kan ko a bɛna n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ lajɛlen dada ɲɔgɔn kan saridanijɛ yida komi sɛk muhamadu yadali y'a da ɲɔgɔn kan cogo min na a ko awaluha a ko khatima kitabu a ko a bonda fɔlɔ-fɔlɔ a bɛ kuma dɔnni dabolo min ka sufiya la o bonda in kɔnɔ ko o bɛ boli fi dhikri bayna al-khalqi addan wa tafsilan wa bayna al-haqqi dɔnkili de y'a sama ka caya ka se nin hakɛ ma ɲɔtɛ sɛk muhamadu yadali ka khatima bonda fɔlɔ a bɛ kuma jɔn ni a dabama cɛla hakɛ jɔnw ani dabama ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ minnu bɛ yen a bɛ kuma olu de kan ne maa ma y'a faamuya cogo ɲuman na k'a durusi cogo ɲuman na o tigilama baara kɛ cogo bɛ ɲɛ a dabama kɛrɛfɛ insha allahu ta'ala o tigi bɛ kɛ ala ɲɛ siran ye jɔn ye yan'a saya cɛ o tigi bɛ kɛ dugawu jaabi tigi ye o tigi bɛ kɛ ala ka jɔn barikalen ye min bɛ se ka jɔ jɔnw jigi kɔrɔ n'a y'a tɛgɛ kɔrɔta n'a ko n ko ala bɛ sɔn o de la an ka jamana ka yan dugawu jaabi yera sufi karamɔgɔw la an fɛ yan an ka jamana ŋanaw sufi karamɔgɔw yera yan n'u kun y'u tɛgɛ kɔrɔta ko ne b'a fɛ ala i ka nin kɛ ala bɛ sɔn ala b'o kɛ ala sɔtala sɔnna wallahi o ŋana caman bɛ an ka jamana ka yan sheikh usman soso kun b'a fɛ yan yɔrɔ man jan han a kun b'a fɛ ɲɛmina yan wallahi ala sɔtala sɔnna n'a kun y'a tɛgɛ kɔrɔta ala bɛ sɔn sheikh muhammadu abdullahi swadu alhamdulillahi rabbil alamin diliya sheikh alwata kunta ka kalanden do ni sheikh muhammadu abdullahi swadu kun y'a tɛgɛ kɔrɔta fɛn min na sufɛ ala bɛ sɔn dugu tɛ jɛ ala bɛ sɔn o ma ni mun ye jɔnw ye minnu y'a to ala ta la a bɛɛ lajɛlen sufi cɛw ye an bɛ ninnu ɲɔgɔn na fɔ ni maa min ko k'o tɛ tiɲɛ ye ayiwa an mago b'a la an ka jɛ an ka sigi an ka kuma wa ninnu ye baara min kɛ yan a dɔnni don an ka jamana histoire la a dɔnni don an ka jamana taarikhi la mali b'a disi gosi ni ninnu ye fo ka taa diɲɛ dugumakolo de bɛ meleke o tuma u ye ko in sɔrɔ sira min kan a dɔnni de ye nin ye u ka gundow ni ala sɔtala cɛ dafɛn dɔw ɲɛ dɔn nka u ye sira taama ni dɔnni dabolo min y'a to a ye ko sufiya o sufiya walada sanuma de filɛ samadu bamba y'a fara ɲɔgɔn kan cɛw cɛ n'i y'a tatibiku muso n'i y'a tatibiku o kɔrɔ ye jumɛn ye maa o maa y'a labaara baara cogo ɲuman na insha allahu ta'ala a bɛ se n'i ye i mago ma a bɛ se n'i ye dugawu jaabi ma a bɛ fara ala ka jɔnsanamaw kan a bɛ kɛ ala teri ye n'i ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn yarabi ala sɔtala ka n'an fa fo an ka se o ma waati y'an d'an bolo ma ka ban caman de yadali sara bɛ ala kan a ko wasani fɛ zikiri rada ilil wara a ko a ka bonda filanan a ko o bɛ jɔnw ka jogo cɛjuguw la jogo cɛjugu minnu bɛ jɔn jɛ ala la n'a ye jogo ɲumanw f'i ye a bɛ se ka jogo juguw f'i ye ko nin jogo ɲuman ninnu labaara i yɛrɛ bɔ nin jogo jugu ninnu na zahiratan batinatan haythu tura jogo jugu ayo sokɔnɔta ana kɛnɛmata wala da kitabu bonda filana jɔmɛ o kan a ka kuma kɔrɔfɔ laban a ko salisu hafi dhikri adabi ma'a fadail miz kullaha tantafi'a a ka kitabu bonda sabana o ye ka jogo ɲuman f'i ye
jogo nyuma muno ni yakala ka shido kalabara ini daba mam ni nyonje ibe ka alaka walu ngana ye ala so tala be soyna jena ya walla har ala be soyna ni munda sabade be sirala kana alkara manden insha Allah ta'ala do na tawla ami joaka aywa kilengele ala sonama ni ngana mi fo ambo nyefo ay insha Allah ta'ala ba nafa barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim annahu huwa as-sami'u al-alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا طهاري المصطفى من مندوري أطهير المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما